An foli be an filɛbagaw bɛɛ ni waati in na bi Mali Actu ka don kibaru bɛna lasaw ma a balimamuso Umu Tarawele ni a balimakɛ Aliyu Hase de fɛ. Umu Tarawele kibaruya jumɛn de bɛ k'a lase an balimaw ma bi? An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tarata don février kalo tile 26 président Ibrahim Boubacar Keita ale ni fanga sinamatɔw ɲɛmɔgɔ Sumayila Sise olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ. Nin kɔni kun ye a siɲɛ fɔlɔ ye kabini IBK ka fanga kurayali kɔfɛ ani fanga sinamatɔw ka sigi ka hakilina falen falenw kɛ. Nin ɲɔgɔn ye kɔni ye tali kɛ jamana kunkankow fɔli de la. Nin kɔni ko in senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔni u kan ka jɛ ka a jɔ ɲɔgɔn fɛ ko nin kɔni tɛna kɛ u ka ɲɔgɔn ye laban ye sabula hali kunɲɔgɔn wɛrɛ u kan ka ɲɔgɔn ye walasa ka se k'u da don jamana gɛlɛya la ka fura sɔrɔ a la ɲɔgɔn fɛ. O tɛmɛnen wa bɔ yen an bɛ taa ko kelen ni o ye dugu fitinin ye min ni Buguni cɛ o ye kilomètre 15 ye. Yen kɔni an b'a yira la k'a fɔ ko février kalo tile 25 ayiwa o dugudenw kɔni ye sira tigɛ sira min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa fo Sikaso. Min ye mobili minnu bɛ tɛmɛ o sira in fɛ ka taa u kɔni bɛ to ka tiɲɛni don o dugudenw kun kosɛbɛ. Ayiwa min yɛrɛ ye février kalo tile 25 ye an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko denmisɛnnin san 12 dɔ ale tun kɛtɔ ka sira tigɛ ayiwa mobili dɔ tɛmɛtɔ ye ale tan ale joginna kosɛbɛ fo u taara n'ale ye ayiwa dɔgɔtɔrɔsoba yɛrɛ la Sikaso. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko nin wale n'a ɲɔgɔnnaw de kɔni kama dugudenw yɛrɛ wulila k'a fɔ kɔni ko sira kɔni na mɔgɔ si tɛ tɛmɛ ayiwa fo olu kɔni ka laɲiniw kɔni o bɛ sabati. Ayiwa o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ninnu tun y'a ɲini a mɛnna ko dugu ɲɛmaaw k'u ka ko bɛ kɛ cogo min na u bɛ se ka kuru wuli dugu sira ninnu na ni o ye ayiwa gendarme couché ye ko cogo min na o bɛ se ka dɔ bɔ ayiwa kasara ninnu na kabini o laɲini ninnu na fo sisan ayiwa gendarme couché ninnu kɔni ma kɛ ayiwa goudron ninnu sanfɛ ayiwa de kɔni kɛra sababu ye dugudenw kɔni dimina ayiwa walejugu in kɔfɛ a k'a fɔ kɔni ko olu yɛrɛ bɛ taa ayiwa gendarme couché ninnu kɔni dilan ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min ye heure 4 ye sira tigɛra ayiwa ntɛnɛn tɛmɛnen dugudenw fɛ ayiwa o heure 4 kɔnɔna na u yɛrɛ tun ye a ɲini k'a kɛ k'u bɛna kuru ninnu kɛ goudron ninnu sanfɛ cogo min na olu yɛrɛ bɛ se ka dɔ bɔ accident ninnu na ayiwa kɔni kɛra sababu ye u ye ayiwa baaraw kɔni daminɛ ayiwa u y'a yira k'a fɔ kɔni ko o baara ninnu kɔfɛ olu yɛrɛ bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u yɛrɛ ka u sen don nin ko in na walasa ayiwa kuru ninnu olu bɛ se ka kɛ kuru ɲɛnamaw ye a ka dɔ bɔ ayiwa kasara ninnu na. Kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye tɛnɛn don février kalo tile 25 président Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ye kunnafoni di k'a fɔ ko denmisɛnninw minnu si b'a ta u wolodon ka taa bila u san 5 la ale ni muso kɔnɔmaw ale ni mɔgɔkɔrɔba minnu b'a ta san 70 ka yɛlɛ ko olu kɔni ka furakɛliw bɛna kɛ fu ye Mali kɛnɛyasow la ni kɔni ye hakilina ye mun ma waleya fɔlɔ nka a kow kɔni bɛ sen na o ko sababuya la tile 4 baara kɔni bolodala mun bɛna tali kɛ ka se ka gafe dilan gafe min bɛna ni hakilina in kɔni waleya ni o ye ka denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw ni muso kɔnɔmaw ni ka olu ka furakɛliw kɛ fu ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛnɛya sabatali ɲinan san yɛrɛ kɔnɔ o musaka bɛna taa jɔ miliyari 6 ɲɔgɔnna la san 2022 kɔni fɛnɛ la nin kɛnɛya sabatili o musaka a bɛna taa jɔ miliyari 69 de ɲɔgɔnna la nin gafe kɔni kow bɛ sen na walasa ka se ka kɛnɛya sabati maliden bɛɛ ye cogoya min na. O tɛmɛnen wa bɔ yen lakana hukumu kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ ko Mali finitigiw ni Faransi finitigi minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'o ma ko opération Barkhane ayiwa u jɛra ka wale dɔ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ min kɛra dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen na Jalube ni ale bɛ Mopti mara la an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko nin wale in senfɛ min ye ayiwa walejugu taba 20 ɲɔgɔnna ye ayiwa dankari kɛra olu de la ayiwa nin wale in yɛrɛ kɛra sera ka kɛ cogo min na o de ye Faransi kɛlɛbolo kɔni ye u ka pankuru 2 de bila ka na ka bɔ Niger ni ka na Mali sarasiw kɔni dɛmɛ u ka nin wale in na a yirala k'a fɔ ko Mali sarasiw yɛrɛ kɔni tun bɛ ayiwa duguma ni walejugu tabaw kɔni karila ɲɔgɔn na o kɛlɛw dun de kɔfɛ u sera ka dankari kɛ nin makɔfɔlen ninnu na an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye Mali sarasiw ani Faransi finitigiw ayiwa mɔgɔ si kɔni ma sa olu la ayiwa an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko Jalube tun kɛlen bɛ ayiwa walejugu tabaw ka dagayɔrɔ dɔ ye o tun ye yen kɛ u ka walejugu kɛyɔrɔ ye wa min yɛrɛ ye jamana baarakɛyɔrɔ caman ye olu kɔni tun tɛ yen tuguni
tuguni k'a d'a kan u baarakɛlaw kɔni tun tɛ lakana kɔnɔna na tuguni a ma mɛn Mali sɔrɔdasiw kɔni tun nana ayiwa Jalube ka se ka lakana kɔni segin a yɔrɔ la nka hali bi a kɔni tun ma se ka sabati kosɛbɛ ayiwa o de kɔni kɛra sababu ye Mali finitigiw ni Faransi finitigiw bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na a ka se ka nin waleba in kɛ lakana kɔni o bɛ se ka segin cogo min na ayiwa Jalube kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko wale in senfɛ u sera ka walejugu tabaw ka base ni o y'u ka dagayɔrɔ ye k'olu kɔni bɛɛ ci ka bɔ yen ayiwa u ka maramafɛn caman kɔni bɛ an ka finitigiw sera k'o bɛɛ minɛ ayiwa Jalubekaw kɔni bɛ se k'a fɔ sisan kɔni ko lakana o bɛna segin u ka yɔrɔ la i n'a fɔ kɔrɔlen an balimaw ni kibaruya ne kun b'an bolo ka da u kulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la